aw ni yanma zarafa ka gwa bɛ sɔrɔ orange sanfɛla la service 37321 fu ani falaki. Awɔ fu ani falaki bita an bɛna zira ji de kɛ. An bɛ zira mugu temi vɛri ɲɛ 3 ta ka na ji litiri 1 k'a la. N'a sɔrɔla i ka zira tɛ zira mugu ye i bɛ se ka zira kɔlɔma ta i b'a daji dɔɔni ka mɛn nka hali n'an ye zira mugu de ta an b'a dajilen to yen nɔ miniti damadɔ waasa a ka ɲɔgɔn bila dɔɔni ji kɔnɔna na. Miniti 10 bɔɲango ji kɔnɔna na an ka zira selen filɛ nin ye an bɛna ta ka sɛnsɛn ko fɔlɔ la. N'a sɔrɔla i ka zira ye kɔlɔma ye i bɛ se k'a daji ni ji wɔlɔkɔ dɔɔni ye waasa a ka wugu joona. A sɛnsɛnnen ɲuman an fɛ an bɛ sukaro k'a la sukaro min bɛ bɛn an yɛrɛ sago ma. An bɛ sigirivani fana k'a la ani bɛnɛfundi. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ nɔnɔ dorodoro k'a la n'a sɔrɔla o de ka d'an ye k'o de b'an bolo ani nɔnɔ ji salasalani ne y'o de kɛ n ta la nka hali ni nɔnɔ mugu b'i bolo i bɛ se k'o kɛ i ta la. Nɔnɔ kɛlen kɔ a la an fɛ an b'a ɲagami ɲɔgɔn na waasa an ye sukaro min k'a la o bɛɛ ka yelen. Ne ka zira in ma dun wa a jilen ba fana tɛ. N bɛ segin k'a fɔ ko kura kun ne ka tobili ani n ka jimanfɛn dilannen ɲuman a bɛ sɔrɔ orange sanfɛla la service 37321. I bɛ wele kɛ fu i b'a bɛɛ lamɛn fu an bɛ jiningurumɔw kɛ an ka vɛri kɔnɔna na ka sɔrɔ ka na an ka jimanfɛn k'a kɔnɔ n'o tɛ dɔwɛrɛ ye an ka zira kɔ. N'a y'i ja i bɛ nana ye nin villa sanfɛla la aw bisimila.